Donc, c'est ça. A fɔra ko Imam Mahamudu Diko hali Mahamudu faralen ɲɔgɔn ko taɲinaw de don ni sɛgɛn b'u la u bɛ wuli ka mankan ci ka place ɲini donc n'u da donna tulu la k'u b'u da k'aw ye taɲini kɛlɛ de la donc ko nin tɛ jamana ko kɛlɛ e bɛ se ka mun de fɔ la. Ne ka kuma daminɛ n bɛ aw fo fɔlɔ mais minnu bɛ ka an suit an bɛ bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnya la an bɛ diaspora mɔgɔw fo sabula Malien den bɛɛ de sɛgɛnnen don k'a to a sigiyɔrɔ la a kɛra diaspora ye o a kɛra Mali région o région a kɛra Mali ville o ville Malien den bɛɛ de nin tɔgɔlen i y'o question min posé kunna n bɛ se k'o répondre e bɛ ka ne yɛrɛ mun ɲininka yɔrɔ ne yɛrɛ misali yɛrɛ maa minnu bɛ ne dɔn ne yɛrɛ misali yɛrɛ exemple fɔlɔ ye n'a tun ka di ne funɛ ye waati la ne de tun ye Cɛbilen Darame ka assistante personnelle ye bɛɛ b'a dɔn Cɛbilen bɛ yɔrɔ jumɛn min a bɛ affaire étrangère la ne funɛ tun bɛ se ka n sigi ka taa n da Cɛbilen Darame naga kɔnɔ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ mais ne ma sɔn o ma parce que ne tun bɛ laɲini min na an b'o sira de kan bi anw ye exemple ye bɛɛ ni y'o exemple dɔn o n'a ɲɔgɔnna caman exemple dɔw bɔtɔla filɛ a ɲɛsin u ma madame Sisi Kadiatou So bɛ o la Modibo Sidibew bɛ o la u ye occasion sɔrɔ an tɛ a banna na madame Sisi Kadiatou So tun bɛ se ka sɔn ka taga i bɛ se ka caméra ɲɛsin a ma u k'a ye a tun bɛ se ka sɔn ministiriya ma ka anw bila a m'o kɛ a turula anw nɔfɛ ka kɛlɛ se fo ka se a laban na maa minnu sɔnna n'u bɛ gouvernement na bi a y'u ye yɔrɔ kɔni an wasalen don an y'an bolo bɔ yɔrɔ o yɔrɔ tile bɔra yen an y'an bolo si yɔrɔ o yɔrɔ tile bɔra yen an ka mouvement fɛn fɛn wulila fɔlɔ an k'an bɛ armée dɛmɛ o b'a sɔrɔ jeli bɛ ka bɔ anw ma se tuma min na cɛw bɛ siran ka bɔ Bamako anw bɔra le 10 janvier ma dogo maa si la anw de kama Macron dimina Afrique kɔrɔ n'a ye président bɛɛ rappelé ka taa anw bɛ an fo an yɛrɛ fo o la an bɛ diaspora fo o la maa minnu b'o kuma fɔ u bɛ fɛ ka anw hakili la sariya de anw hakili tɛ se ka sariya n'an ye laɲini sabati don min ni min bɛ fɛ an ka sigi an ka kuma an n'o tigi bɛ kuma sinon pour le moment an bɛ faso kɛlɛ de la an t'an kɔfɛ. Sisan o don ji min ko bɔli min kɛra k'o cira poto la ko mais ko sen na fana bɔra ko jɔ don dɔw bɛ se ka mun fɔ o kuma la. Ne bɛ se ka mun fɔ o la Jim ka kumaw ka di. Ni Jim ka Jim ɲɔgɔnna caman tun b'an cɛla a tun bɛ diya ne ye parce que a ka kumaw na ladilikanw b'a la en même temps mɔgɔw bɛ nisɔndiya parce que an bɛ yɔrɔ min an man ka dimi fo ka futinɛ ka ko tiɲɛni kɛ quoi o de y'a to ka Jim ɲɔgɔnna caman ka ɲi an na a ye jeli poto la a y'o fɔ mun na o n bɛna o kɔrɔ fɔ aw ye a bɛ fɛ k'a fɔ de an ye bɔli fɔlɔ min kɛ o tun ye réchauffement de réchauffement de don an ye mɔgɔ miliyɔn 1 labɔ mais siɲɛ wɛrɛ an bɛna mɔgɔ miliyɔn 2 labɔ an bɛ mɔgɔ miliyɔn 3 labɔ o de kɔrɔ ye a bɛ ci ka don jɔ kɔnɔ mɔgɔw m'a faamuya mɔgɔw kɔnɔ ko coup d'état de don b'u ɲininka o jama min tun bɛ fɛ ka coup d'état kɛ nka u y'a jama yadu b'a dɔn mais jama min bɔra o don la o tɛ coup d'état kɛ dɛ n'a y'o jɛ o bɛ dugu ci k'a yɛrɛkɛ mais fɛn ma kari tasuma ma se maa si bolo fɛn ma anw marcheurs dɔ tun bɛ ka mɔgɔw ka mobile ta k'a bila carré kɔnɔna na yɔrɔ anw tɛ tiɲɛnikɛla ye jama min bɛ tiɲɛni kɛ n'i y'a jama ye i b'a dɔn o ma jama ye hali bi ni ze n'an kan bɛ bɔ hali siɲɛ a tɛ to so merci.